N patugu a ko tabani an nan kara sisan. Iganda digame su jonkoya nga ngo sikki nga hujan koni an wo kisi ko bure suga wan an kaneno ngo sikanda an pujangi maga nga koni kin Allah farina Allah ya la ati inda Allah ara kun kon ngodi ara mun kannindi amiq وحاج أمد أشفع أدي أحاج المهاجات أو الشفاعة أرب قنن كن مغني المهاجة أقوى تندي كبيرنا هو كم مغلا غرب الله كمي بي أغنى هيك ندونار لا غرام تهيك بوسنا Allah ganda khairi komi be dunadi nanya islami nanya mu'mina mananya waliya mananya annabi mananya kifare la granda bosina ogo me kane mo be Allah kanne ni la gara kana o me kane kan mo yari nahandi akramakum inda Allah atqakum kibrena serena bugu yonkolandi ti lagara on taw sorno meda ken buga yonkolandi mata ngana karaka hili ken koni seren taw sorno anda an taw sorno serera ken koni halle yangolle serera kra islami na utu bille mumuna nun iwo sorno anda anyi me ngane mumuna kai an wo sorno serera komu me na hambala wala gara arno kisin himbe na karakai ken gori tawayon gori ken sunyime ibrahim kina kona qurani alla fare mu hosurno sire dangane sire bi ga kara na to awaka manin sunno min la ilaha illallah muhammadur rasulullah alla fare mu surno da ta sauna ko don ga Abu Talib agara alla farin pasande be nya na de man ne be nya na binne mo be ira wutu baka yimbe no ko burendi na wara yimbe lambe ngodi ora qara aya ndi na di yimbe dun kono ina yimbe nyer doro o maga simma na di kitemba ne wa kama mi tamba ne wari ayi ina dia kulai ko banganda serem sitina wara jinda go mo be de ina yimbe de kunne ay balinsu Allah suro keda Allah faren ndiye manden sabuda na wara yimbe no kube a kempene alkabangote ni akuten so sella nga kendo yimbe kute be so to himbi go kundo mena yo nga kenyi mentan neude basana attawinda nyanwenga yonkola lulangar ni na yonkola ni ngala kulli hal sunu gondi korundom banane selengu menye yo kebe kallinga kemba tambane ko ngadi ko ni kinga wadi arno sukusidi nga alla faren kamenda wasurala de ka wasurala waslami be gani wunya an wasalli an wasumu alla nan magabane e alla faren dal husuro genda awasuro ni kamenda بسم الله. وقالوا عديك الله فارن سرندي إن نتبع Alhuda iti Muhammadu oku ganda kande imbatu معك ka pankinga comme an tan kalligani kande bo ona nyakinga on daro an kalligani متخطف i worna osu jabati jabati من أرضنا baka maka munyenni de ah abo kini diga mungu maka an kallike mi gane to mu an ken ba ne nan da ken mo o ko da saganga o ko maka yere kam mentar ni yere soran ta yere kibaran to ma jinda yere o hinsu bakaran no ko tanai a o doron ta on musrum ma hurum yeni o ndara an kalleni nan bugu jaman kalleni alagarni maniya do takhattahum min ardina iworni osu jabati jabati bako mun iro sora bane bane yani yere bi ga no huruminga e inaro ko mi ga yere ga kini kew mu ne o ga nabu jaman kalleni na bornu ko koso nan di Allah ni bane ke birenga makampi mu nyimene bismillah awalam numakkin allati yukunna kiya konni yalli o kwa ma hurumu ke makahundi ikunda ngani ke ngani duntenga gondi ngiranga o kwa ma kenya ikunda simma ikumbo de basinga kenya anga na maka to on kon doron anime donc tangantini anga tambu maka doron ken quraish nyen ken makan ken bani ango duna no ko no ko a anime anta ngay mo surum ma kon tan kitar an yimme ada an kitara ho o kwa ma kenya ikunda bismillah تجبي ثمرات كل شيء وكوانا هونسو كومانتين نها سوبين فوتنو إليه كتا مكاي رزقا لكن يورجغي من لدنا بكا أغني هونسو نها قوري وكوانا فوتن مالي هونسو أهو سري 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 أو يا إيه كل نغمو كم بقول فاين لي كبيرنا مكان تا بوري بتي مغا أنتي يكون مغا o kwana kenya makka da gilli makka taga na nabila ibrahim arake duwawunya alla tira nyada o kebrenga an qaba alla bi gara kenya agana kenya tubani an qaba alla bi gara kenya kem pare an to kido kenya halle ngira bamurenya worime alla wa mun na ban siren ko yiya kemo aya gabi wali abdu rabb hadha albayt الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف دائما أمك كوينية الله كان بيغا وكما كين كما إلى كين تباني أهاري إلى تهاري ما دبكوتون تكون دي دبكوتون كني ميا إكوتان أم ويهورنا يلي كريران كون أنيا كومينا أم ويباننا هون سوا ما يلي كريران كون هراجي مهتان دوه debu sun kundu mamma ka baani aw chama yakudu ya sabra aw toko isimman di makka nema kini neman kama anna toki dabate khani ana ho kahanga makkanu amma neman kutu bismillah walakin aktharuhum makam pum makam kum fogabinga la ima ya'lamuna intakitu intakitu وكم angamonta ogo tunga ngara ke mbalagi billi debe dungonu ya kun ka dagaran kara ibira mogonga وتلك ati مساكن itaw dingira kasumbai لم تسكن hari serema tawu i halaki halle إلا maganta قليلا honne kebirenga wa kunna ogo alla tunga nyanya ogo tigiti alwarithina kintalle munga ingaji tikenga de angana bu tombongen gabe dibe kasen gabe takura kasen gabe ata ho gabe gadi kebe ya ira biramogo nya dagaran kara biramogo dagaran kara ori riga iwonum bay har sirema tagarina honu wucinni kamen ngandal an awa an kata annara di angana buguna ndiga kiye nganda gariga anna taga ana buguna ndiga makkan ko watu wotere ni ngura diben tagantenga hoho yuananta bakananta watu kibra awgili halagen sabunga batrul maisha sirema kenya hina alla gara ken dugu har islami nganda kenya alla wanta ken worodi batrul maisha ambira mo nan daga ngaradi alla qose qore be go alla kena yuwi Adamaden min alla da hakkirin kinanga himbe ga wan surono angatu himbe go kontonandi angatu nisul ma'isha at-tadbir ange makata kem bakare gollini himbe go wan sorno nan kinge munandu anna yiga na kuten jogu so wambo na yiga na kuten jogu gira gate na yiga na kuten jogu nyamare wuccinne kem kona dardala wuccinne basul ma'isha min asbab al-hilak agimunan duya walla na konto danduri bismillah وما كنا الذي وقتهم غميا وما كان ربك يا رسول الله يا غميا دي سهلا كنداني حتى يبعث رسولا ما الله غند حارقي جبن فوقورني كم فارغ قرنا دبدون كما اي ايانما وما كنا وقتهم غميا مهلك القرى دبن بلكنداني ما غند وهلوا دبن دونكونو غند والمون تمنداني في حارين كتاينا كن الله لا دنا ima debe halaki min da haren harel ni mina debun mpokore tawran debe ko darim nonyi in fi halakin ga min da bara haren khalena da ke ko makan konda kin Allah la daji وما utitum alladi o ma ho kin an kunga من شيء gilli honne siya ما متاع الحياة maganta kin ngari ngarinta unda minyi wa kin de pingani adu kin وزينتها ngari ngarinta on sura magani ho ho Allah gara kin kome nan to duna gona de kin gonni hotuna ne sura maga dagame Allah gana duna ko anan magan kuto be konni hakarante ngatu kello mo siri kin ta dumin har honne dagame an gana logo man la laqendi min holla laqendi adaga men laqe no kunne wono ken banatu katab la gati kinga anta tuini anda dagi kinga bane anime in uy wona hay ogo hollingen pakken sunu wakati bi alla qendi anga to logo mo sirre Allah ya misalina ki azina sura maga lenki an ndiga lihindiran lihini mogo be sanganga wari anda lihi andiga sagandi te hube sanganga wari anda te hube khobo andiga kajandiranga kangen do gure mogo be sanganga wari anda maanyo ten kaja kem mogo lenki wagaran kundu angu yabu narondi man zawra asanganga ni tinda nga to sura ma ni mucinay de mucinne asikandi alla ganday duna konni awdi ti fuge fuge mucinne lemme ngane baka wo yirne makkiye ngana taw honna poson poson bo mana ni hana aw bana konni qaaw akin kunni manan kawo nganda ke ke wakati kunna ana bu kaballe ga hon susre ni so ya kan fa hon su mulle banke nganda re ga kune banke nganda re ga ina kamo an mutu ni ke no kuma Allah duna ma mu ti kwai hakran den su ya ro ku idu mambalago idallan balago Allah digra huwa kini kome dunadi lagra taqi ganzadi atari gatan kome dagame mutinne ari gatan ko surammaga wat mutinne be asanga wadi yani kuni iya nyimi ange manyimi mahar na kembale ay gon dangi mo nyimi nadi ya sawni Allah kumu ikun koni lagran finganta ho hodi duna bane